yɔrɔ min tɔgɔ Zavaliski Ukraine jamana camancɛ yan fan na dugu jukɔrɔfɛnw nafamaw bɛ bɔ yen i n'a fɔ graphite n'a kabakurulama dɔ o dugu jukɔrɔfɛn batiri minnu bɛ don mobili kuralamaw la ani minɛ minnu fana b'a to kuran bɛ sɔrɔ u bɛ dilan n'a ye Ukraine ko graphite farajɛla jamana tɔw b'a nɔfɛ bawo u b'a fɛ ka dɔ bɔ u ni Chine baarakɛɲɔgɔnyaw la o graphite in kosɔn wala ko n'o kɛra Ukraine dugu jukɔrɔfɛnw ɲɛmɔgɔw y'a jira k'u bɛna jɔyɔrɔba sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ bawo u ka sɔrɔ bɛna yiriwa Ostap Kostyuk ye Zavaliski dugu jukɔrɔfɛnw cakɛda ɲɛma ye. It's about billions of dollars in years of investments to dolari wari miliyariw de bɛna sɔrɔ a la san o san walasa ko in ka ɲɛnabɔ Ukraine marabagajɛkulu ka kan ka baaraɲɔgɔnyaw boloda ni Amerika Europe ani diɲɛ nafolotigibaw ye walasa u ka ni laɲini sɛnbɛntiya ɲɔgɔn fɛ. to create this basis together. Ukraine jamana dugu jukɔrɔfɛnw nafamaw bi n'an ye 50 ta 22 hakɛw nafa bɛ se États-Unis ma o dugu jukɔrɔfɛnw nafa tugun n'an ye 34 ta 25 hakɛw farajɛlatɔn jamanaw n'o ye Union Européenne ye o nafa bɛ se u fana ma o dugu jukɔrɔfɛnw de ye kabakuru min tɔgɔ graphite lithium ani kabakuru minnu fana ye titane ani uranium ye u nafa ka bon kosɛbɛ diɲɛ taabolo kuraw yiriwali la wala dɔnnibagabaw y'a jira k'u mako bɛ nafolotigibaw la walasa u baaraw ka waleya jɛkulu min sigira sen kan Ukraine dugu jukɔrɔfɛnw kama Maria Kuril y'o mɔgɔ dɔ ye baara minnu bɛ ka kɛ dugu jukɔrɔfɛnw na u nafa ka bon yiriwali la jango an n'an ka baarakɛɲɔgɔnw cɛ farajɛla ani an yɛrɛ ka jamana yiriwali la BJV ye dugu jukɔrɔfɛnw baarada dɔ ye Ukraine jamana na n'a ye dolari wari miliyɔn 100 don dugu jukɔrɔfɛnw nafaw baaraw la nka halisa o baarada in mako bɛ dolari wari miliyɔn 100 de la walasa k'a ka baara in yiriwa kosɛbɛ Seri Wojcicki ye BJV baarada in mɔgɔ dɔ ye graphite kabakuri baara yiriwali hokumu kɔnɔ Bala Kivka dugu la Kivorad mara kɔnɔ a ka kan dolari wari miliyɔn 450 ka don a da fɛ États-Unis ni farajɛla jamana dɔw bɛ ka dɔ bɔ u ni Chine baarakɛɲɔgɔnyaw la walasa ka baara kɛ ni Ukraine ye a ka dugu jukɔrɔfɛnw kosɔn wa o bɛna kɛ sababu ye Ukraine ka sɔrɔ bɛna yiriwa ani ka lakana an bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan o la walasa bɛɛ ka sɔrɔ kɛ an b'a dɔn an ka baarakɛɲɔgɔnw mako b'an ka dugu jukɔrɔfɛnw na bawo u nafa ka bon kosɛbɛ États-Unis ni farajɛlatɔn n'o ye Union Européenne ye kabini san caman ɲina u bɛ baara la walasa ka dɔ bɔ u ni Chine jamana ka baarakɛɲɔgɔnyaw la dugu jukɔrɔfɛnw siratigɛ la bawo Chine de bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la dugukolo nafamafɛnw feereli la diɲɛ kɔnɔ Romain Opimak ye dugu jukɔrɔfɛnw cakɛda ɲɛmakɔrɔ ye Ukraine Ukraine will help Europe and the US. Ukraine bɛna États-Unis ni farajɛla dɛmɛ walasa k'u ka baaraw dɔgɔya o ni Chine cɛ irisi fana b'a la sira dɔ la wa o bɛ jamana sɔrɔko yiriwa bawo nafolotigiw bɛna Romain Opimak bolo k'u ye baarakɛɲɔgɔnya fɛɛrɛw minnu sigi sen kan koɲuman dɔ bawo a bɛ kɛ sababu ye Ukraine ka sɔrɔ bɛ yiriwa hali n'a y'a sɔrɔ kɛlɛ kosɔn u ka dugukolo caman minɛna u la nka o bɛna ta k'u ka dugu jukɔrɔfɛnw nafama yɔrɔ tilancɛ bɛɛ bɛ Ukraine marabagaw bolo kan